Pour moi, il doit rester. Ne fɛ u ka kan ka to yen. Mali tɛ se ka taa ka Senegali to i n'a fɔ Senegali fana tɛ se ka taa ka Mali to cogoya min na. Ni ne kɔni don u ka kan ka segin u kɔ. U man kan ka bɔ CEDEAO la. An mako bɛ u la, u fana mako b'an na. An ka kan ka hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka bɛnkan sɔrɔ. Moi, quand j'ai envie d'amener les marchandises à Côte d'Ivoire ou bien Mali, s'il n'y a pas de CEDEAO, je ne pouvais pas partir. Ni ne bɛ fɛ ka taa ni feerefɛnw ye Côte d'Ivoire walima Mali jamana na, kama sɔrɔ olu tɛ CEDEAO kulu kɔnɔ tuguni, ne ja tigɛlen don. O la, ne tɛna mɔgɔ sɔrɔ ka ne kɔkɔrɔma dɔn. Ni olu fana bɔra o fɛ yen ka se yan, u bɛ siran, bawo mɔgɔ si tɛna olu lafasa yan. O la, CEDEAO de ka kan ka yamaruyali di. C'est le CEDEAO qui doit amener le compréhensif. Ils n'iront pas le ne fɛ u tɛna taa yɔrɔ jan wa ne yɛrɛ sɔnnen tɛ u hakilina ma. Ne kɔni hakili la u kan ka kumaɲɔgɔnya de kɛ CEDEAO kɔnɔna la, o ka fisa u ka bɔ a kɔnɔ. Tiɲɛ don k'a fɔ ko CEDEAO ma fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a ɲɛ ma, nka bi CEDEAO yɛrɛ sɔnna u ma. Ani ne bɛ ladilikan mun fɔ Mali, Niger ani Burkina Faso ye, u ka na u ka sigi u ni CEDEAO ka se ka kumaɲɔgɔnya kɛ. O de ka ɲi. La loi est plus forte, la raison. Et on sait nettement que an bɛɛ b'a dɔn fɛn o fɛn bɛ ka kɛ farafinna faransi n'a ɲɔgɔnnaw caman de b'a kɔfɛ. O la waati sera k'an yɛrɛ ka fɛɛrɛw tigɛ, bawo baarakɛla ɲumanw bɛ farafinna kɔnɔ. A mana kɛ cogo o cogo ne bɛ nin AES jamanaw ko, bawo ne ye farafin de ye tiɲɛ na. parce que je suis africain, sincèrement.